Dili, wallahi mere ni sika jate. Ka hakili jaga bo. Dili bo do ni ko ni mo bena ka ba. Ay foi de tiso ku farabi. Allahu Akbar. Ha baradu kala. Billahi dili sara furane kune balma do be kane tubuya. Ja ededu. Allah. Oh, ni kuma in bɛɛ fɔ kun de ne ka charbon ko ye quoi. Nantan kolo bilalen o. I b'a dɔn e jeli sara tɛ miiri. La ilaha illallah. Subhanallah. Allahu Akbar. Ha baradu kala. Billahi dili sara furane kune balma do be kane tubuya. Ja ededu. Hey dili sara. Ni klikili. Ne ma dili ke tubuya. Ja ededu ne jugala. Ha dili sara. Allahu Akbar. Uko te billahi ko sara ka be bodo mina. Ate mina do. Ibita so riga karame oke ko ni klela selji tala dro ko ne tabani. Aha ngala ma so ha. Sara ala maso wala yi maloni bi billahi ala yi maloni bari ne ti jugala nga sara bana akena nga kila akwa yi kunte ga ne juguyawa ya fuma wala mfana be na ne idila ne bi na yirela kunere de karama ko waiza ya bana la nakirache akwa amabane sare imi takewa atoyentai aha na me nyogon jugala nga temanai billahi yandu ngona mashite fesiga tanye nga ne be tanye ha abinde onyala yango denunu Marapoli lunu. Kongongo. Dili. Kanyang bida. Dili sarama. Dili ne o de fosa. Wallahi jugu mana caya chugo utesila. Bashitila kun. Ini ka suri monjalu. Ibaka. Jeli sare. Bita ni re. Dili. Wallahi mere din sika jate mi. Ka hakili jaga bo. Dili bo do ni balima o bena ka ba. Ay foi de tiso ku farabi. Dili. Eni ni. Ay balima madi. Mogo jugu foi manga seka eni ne plan yona. Eni ne ka ben amandi karamogo wenzen. Na no di fai. Mona ma fara ila. Moni bi yere yirala. Ali o dongo kuin. A donna ka sokono da ne wele telephone na ke e bora ka ambela jelen dogoya. On ne kuma famu ne bora gi dogoya be ya fama ya me. Ba shwe te ne feo. Ala me ne bla manga na. No di foni muso fire songo kile mona bi do ba fa. Na fora muso ka boy ba yi muso rotigi chama ne bi bodili ni bete muso yi. Na muso yi I cheka I jilma kadi I nison kadi. Dili jugula mo kara de boko sa. Yoro ne. Wallahi. Na ne wo dili o. Ne tu mo bila chini. O kadi ya. Akadi. No iko mu ere ba ko ni be kalama. Ame so ma journala. Ni ere kan ata bararo la nga mfari mandina bi. Mo meni ni nga no asoro. Be charbon do sori bolo me feka liton de kala kan. Como? Me feka charbon eta be liton kala amba mi kwa. Allah. Oh, ni kuma in bɛɛ fɔ kun de ne ka charbon ko ye quoi. Nantan kolo bilalen o. I b'a dɔn e jeli sara tɛ miiri. Aw tɔ bɛ wuli ka taa ɲini sɔgɔmada fɛ. Aw bɛna aw jɔ dɔgɔnin na ko charbon dɛ, libidɔn dɛ. N tɛ n ka charbon d'i ma dɛ. N bɛ camion mɔgɔw de wele ka na. U bɛ n'a charbon, u bɛ n'a jigin f'i ka dala yan sisan. Dili charbon ko siro ma wa. I ma dɔn aw tɛ miiri. Faden sagoya la tantɔ. E bɛ dɛgɛ tantɔ dɛ. Ni mɔgɔ min ma wuli ka baramani sigi, o bɛ wuli ko charbon, o bɛ wuli ko ji. N'i y'i sɔrɔ dɔrɔn ko charbon, awɔ an bɔtɔ filɛ nin ye. Wallahi ko kunkolodimi kɛ n ka charbon sɔrɔ. N bɛ n ka charbon bila cogo dɔn. A bɔra m'an si ka taa nantankoloya in na. Dili ala ka fiɲɛ k'i yɛlɛ so ye. Nka e n'i bɛnbaga bɛ bɛn. Karamɔgɔ, I ka ko kuma diginna nka sisan de a digira n na.
e karamɔgɔ wɛnsɛn i m'a dɔn fitiri waleya kuma b'e da ne bɛ baara mun b'e bolo ni ne bɛ baara ne su ka fisa ni e karamɔgɔ wɛnsɛn ɲɛnama ye nka karamɔgɔ wɛnsɛn walahi ne jeli sara ne bɛ kɛ fɛn ye i tulo bɛ n na dɛ walahi karamɔgɔ wɛnsɛn ne bɛ kɛ fɛn ye ka etazi jɔ k'aw to ta k'aw to ta wa karamɔgɔ wɛnsɛn ni ne ye tɔgɔ sɔrɔ ni ala ni kira cɛ ne b'aw bɛɛ lajɛlen convoqué walasa a kana fɔ ko ne balimaya y'aw o de y'a to e tɛ ka tɔgɔ sɔrɔ sare bilahi ala bɛ fali ŋaniya dɔn o de la a ma gere bɔ a kunna ne ka artisiya o ɲɛngoya de b'e la karamɔgɔ wɛnsɛn ni mɔgɔ t'i dɔn dugu kɔnɔ o tɛ ne nɔ ye et puis karamɔgɔ wɛnsɛn ni e ye baarajugukɛla ye ne tɛ baarajugukɛla ye dɛ karamɔgɔ wɛnsɛn n'i y'a mɛn fɔ fɔlɔ kalama kuladɛgɛ kini diyɔrɔ la kini bɔnnen fugariden tɛ kelen min na e karamɔgɔ wɛnsɛn de quartier sɛzo e de don walahi sare o ye dimi kan ye wa tari o ye ne yɛrɛ de dimi kan tɛ dɛ i ye manamanakan min fɔ dɛ n nana don i tulo la e tɛ se ka manamanakan fɔ ne ma ka t'i da ka lafiya sare bi tɛ kɛlɛ don ye sa bilahi bi tɛ kɛlɛ don ye ne ma sinon jeli sare maa man ka ne fɛ yen bilen koyi e ye jɔn ye baasi tɛ nka ni n ka kɛlɛ don nana sare ne bɛ n yɛrɛ yira e la i t'i jɔ ka kelen f'i ye ne yɛrɛ mago bɛ kɛlɛ de la parce que n'i y'a mɛn cɛgɛ ni tigɛ e de don e de b'i ta kɛ kɔnɔma tigɛliw ye su ni tile hali i tɛ miiri walahi ni dɛsɛ tɛ san kan ka muso sɔrɔ i bolo sare o ye kuma tiɲɛ ye dɛ nka i bɛ npogotiginiw de ta su ni tile ne b'i ye san kan ka muso sɔrɔ ne bolo san man ka muso sɔrɔ e bolo e ma kɔrɔ ni ne ye wa jɔn ka kɔrɔ ni barika ba ni sɛn b'i ma sare jɔn barika ba sare e bɛ barika ye ɲɛ la wa jumɛn depuis ala k'i da delila ka barika ye ɲɛ la karamɔgɔ wɛnsɛn n'i ma fara ne kan ne b'i datugu baasi tɛ sare kɛlɛko tɛ koyi kɛlɛko don ne tɛ kɛlɛkɛ fɛ bi nka n bɛ min f'i ye dɔrɔn ni ne ye kuma min fɔ n'a digirila n'a digirila ayiwa n y'a jɛ i y'a jɛ parce que ɲɛkɔrɔ b'e ka yɔrɔ la mun ne min ɲɛ ko ye ni ka nin ɲɛ ko ne ka da ne ye ɲɛ ko e tɛ so ɲɛ baasi tɛ yɔrɔ min ye ne jeli sara da ne bɛ ɲɛ ko ye pas faga tɛ bɔ a la baasi tɛ i y'a faamu komi n ma taa ɲɛ ko i ka so kɔnɔ o tɛ wa o kɔrɔbɔ i ye kuma kelen fɔ i ma fili dɛ walahi n dara la i bɛ dɔɔnin dɔn barisa i ye min fɔ dɛ n kɛ mɛ k'i genge yɛrɛ de k'i genge hali i tɛ se ka bɔ ɲɔgɔn na ne y'o dɔn koyi nka jeli sara n bɛ kuma kelen f'i ye ni e ma sa e bɛ ne ye diɲɛ in kɔnɔ yan jumɛn bilahi sare tɛ kɛ fɛn ye ni e ma sa e bɛ ne ye diɲɛ in kɔnɔ yan ni ne ma kɛ fɛn ye e ɲɛna e ka fɔ tu karamɔgɔ walahi karamɔgɔ wɛnsɛn ne bɛ kɛ fɛn ye k'a sɔrɔ e ma don da la walahi wa e yɛrɛ tɛna don da la koyi i ɲɔgɔnna joli joli bɛ mobiliw bɛ maa minnu bolo baasi tɛ sa i ɲɔgɔnna joli joli bɛ minnu b'u halala du kɔnɔ bilahi jeli sare ne bɛ ka projet dɔ de makɔnɔ ne ni américains kan ka projet dɔ kɛ sare n'o eresila ne bolo a bɛɛ ni ala cɛ ne b'aw datugu walasa mɔgɔw kana fɔ ko ne balimaw ye a bɛɛ n'ala cɛ karamɔgɔ wɛnsɛn n'i ye bila o projet ko kuma la wa projet tɛ avancer e yɛrɛ tɛ avancer an sigi an kɔnɔ baasi tɛ sare bɛ se ka taa wa ni ne ma taa dun ne y'o de fɔ n ko ni ne ma taa dun sare wɛnsɛn mun ko b'e kɔnɔ mun ko b'e yɛrɛ kɔnɔ sare jumɛn i dun kana kɔrɔbɔ dɛ e bɛ fɛ ka mun kɛ karamɔgɔ wɛnsɛn ne tɛ n tɛ jeli sare ni kɛlɛ ka di i ye taa nord la n bɛ min f'i ye a dabila dɛ non ne y'o de f'i ye n ko ni kɛlɛ ka di ye dɛ i filaw bɛ nord la taa yen kunba firifiri kunba alamaga kunkoloba de bɛ kuma dɔn kɛ sare ni ma ye a dabila i bɛna kuma dɔn kɛ yan a dabila ayiwa karamɔgɔ wɛnsɛn kuma dɔn kɛ ne k'a ye a kunba firifiri kunba alamaga kunkoloba de bɛ kuma dɔn kɛ sare ko nin ma ɲi e ni vara ne t'a dɔn maa min ka kɛnɛ ni ye walahi an bɛ ka baga vara ma yan ko fa b'a la fa b'e de la sare ta nka tile fila in na an bɛ taa ne ye kafano la sare ta an ka jinɛw bɛ fɛ ka wuli tigɛr'i la sare ni ma taa an ka jinɛw bɛ fɛ ka wuli sare ni ma taa an ka jinɛw bɛ fɛ ka wuli ayiwa sare ni den na komi ne bɛ k'a fɔ n ko kɛlɛ ko tɛ ne kɔ ne bɛ k'a ko kɛ kɛlɛ ye ni den na a taara maa bilalen a taatɔ lajɛ e k'a taatɔ lajɛ ko moto fɛrɛn tiɲɛni a lajɛ barika bannen k'e to nɛ n'ala cɛ e bɛ kɛ fɛn k'i to kɔrɔdɔba la i bɛ kɛ fɛn ye wa ne tɛ n tɛ fɛ dɔrɔn de bari u ko kɔrɔ kun ye ɲamajɔ ye nka i y'a faamu bala ni ne ma n ja sigi a bɛɛ ne la cɛ ne bɛ kokɛbali kɛ yan n bɛ kokɛbali kɛ sara baasi tɛ i y'i ta kɛ ni ne ma yan du tilan i y'a faamu bala ka koko don ne ni e cɛ e tɛna ne dɔn a bɛɛ ne la cɛ tɛna ne dɔn an k'an sigi an k'a lajɛ an bɛ yan bilahi ne karamɔgɔ wɛnsɛn bi yan fo fini bɔ fo nɛrɛ bɔ n tɛ taa n tɛ maa ci awɔ n bɛ yan nɛ.